إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون عباد الله أيها المسلمون مما صح عنه صلى الله عليه وسلم من طريق عدد من الصحابة أنه صلى الله عليه وسلم أخبر بقربة الإسلام في آخر الزمان. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال: بدأ الإسلام قريبا فسيعود قريبا كما بدأ فطوبى للقرباء. رواه مسلم. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال: إن الإيمان بدأ قريبا وسيعود قريبا كما بدأ فطوبى يومئذ للقرباء إذا فسد الناس. أمبي ألتنو أمبا يا فدلي أمبي أنيني ألفي akan kisi kambo nyiro kuntoro mananka bara jugu ni alay jom min kanda mogote soro min be e fili ni alay jom min fana fili mogote soro min be e kanda ambe shereya bato fen site min ka bato e cinya ni ala kelempe wute je nyogonte alala ambe shereya muhammadu alaka jondo alaka cidendo kisini nema baka anaka dunkew anaka sebo alaku kisi min kacha kusobe no tamina ka boy ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. adama demu ayesira alanye masamminye awda ani mogo munun temena awunye ala de yuda ay sir alla nye obeke sababu ye aka ala kelempe batu adama dew ay ala kelempe batu masammi nye awda ani mogo munun temena awunye ale de ya bedda naye ala kelempe batu ama foy fara alaka obeke sababu ye abe sir alla nye no tamina ka boy silamau abe feuna munun sahara ka bo ciden bolo ka bo seba jate hadisan min do seba jate chamande hadisai mafula anana na tungo chamanna ko cide ayek kibar yalike ko silamiya ko abeke tungaranke jiyan labanna ko jiyan laba silamiya be laba ka ke tungaran ke de asabatira bi hurera tabolo ako cide alaka tanuna kishibaka akonni silamiya adamina na tungaran ke ya de la ko silamiya be laba tungaran ke ya la ko me adamina na chogomi me tuba do ko hera do ko iri do de do abe arjanna kono ciden ko o wiri ko obe o tungaranke wuye ni hadisa muslimu hadisa imbo hadisa inna bi sayyidul qudri bolo ciden ko limaniya adamina na
tungarankeya de la ko abe laba tungarankeya la komi a daminana cogo min komi o do ko min ye tuuba yiri min do n'a be arijanna kono mana laɲini ko arijanna be o tungarankew ye o don min ni mogo to be tiɲa balima ni hadisa min fule nin ye na cogo caman b'a la riwaye dɔ la qila man alqurabai u ko ciden ma tungaranke nunu ye jɔnw ye qala alladhina yuslihuna ya fasada an-nas riwaye dɔ la ciden ko ulu de ulu be ɲa wagati min ni hadamadenw to tiɲana o fi lafji aghara hum yuslihuna ma afsada an-nas min sunnati ulu de do mogo ye min tiɲan ka sunna la ulu de b'o dila ni ye ni riwaye fula fara ɲɔgɔn ka fɔlɔ tungarankew ye mogow ye u yɛrɛ ɲana u ye mogo tɔ ɲɛ fana u yɛrɛ ɲana tuma min mogo tɔ tiɲana ulu yɛrɛ ɲana u ye kɛra ɲalikɛlaw ye fana u kɛra dilalikɛlaw ye fana riwaye dɔ la tuma min ulu de bɛ fɛn de la mogo tɔ ye min tiɲan ka sunna la ulu de b'o dila wa fi lafji anana na cogo dɔ la humu nujja'u min alqabail cidon ko nin tungarankew mogow de do nu fosira ka bɔ kabilaw kɔnɔ ka fara ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ kabila dɔ bɛ mɔgɔ kelen kɛra sunnamɔgɔ ye kabila dɔ bɛ mɔgɔ fila kɛra sunnamɔgɔ ye i b'a dɔn kabila dɔ bɛ mɔgɔ saba de kɛra sunnamɔgɔ ye olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan olu de ye tungarankew ye na cogo dɔ la hum unasu salihuna khalilun fi unasi su'in kathir man yunshi'ahum aksaru mimman yuti'uhum na cogo dɔ la ciden ko nin tungarankew ko mɔgɔ ɲuman fitininw de do n'u bɛ mɔgɔ jugu caman cɛ la ko mɔgɔ minnu b'u sɔsɔ o de ka ca ka tɛmɛ mɔgɔ minnu bɛ tugu kɔ balima nin ye hadisa ba ye dɛ silamɛya tungarankeya fɔlɔ ciden kelen pewu o de y'a to a nana kuranna kɔnɔ ciden ko wa ana awwalul muslimin ciden ko ale de ye nin mantonw ka silama fɔlɔ ye silamɛya damina na ciden kelen pewu de la k'a kɛ fula ye k'a kɛ saba ye o de y'a to don dɔ la ciden wagati fɔlɔ y'a ɲininka ko e bɛ ko min na ten jɔn faralen b'i kan nin na a ko hurru wa abudu a ko hɔrɔ kɛlɛ ani jɔn kɛlɛ makɔrɔbaw la ciden yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ silamɛya daminana ciden de la ale de ye mantonw ka silama fɔlɔ ye a daminana kelen de la makɔrɔbaw la abubakari farala ka abubakari tubira denmisɛnninw la ali bun abi talibi farala ka o tubira ka fara kan musow la an ba karijatu tubira ka fara kan jɔnw na bilali tubira ka fara kan olu de tun bɛ maka u bɛ jiri dɔɔni kafiru tun ka ca u ye u tun ka dɔgɔ kafiru y'u tɔɔrɔ ni kuma ye u y'u tɔɔrɔ ni kɛwalew ye fo sebaw dɔw ye hijira kɛ ka taa habasa tɔɔrɔ bolo o kɔfɛ ciden ni sebaw taara madina fana sigi damina fɔlɔ u tun b'o tungarankeya de la u tun ka dɔgɔ musiriki de ka ca dɔw bɛ tile batu dɔw bɛ ɛwayiriw batu dɔw bɛ mɔgɔ ɲumanw batu dɔw bɛ walijuw batu dɔw bɛ dɔwlow batu dɔw bɛ kalow batu a ka ca musirikiw tun bɛ ni lahala de la silamɛw tun ka dɔgɔ madina sigi kun fɔlɔw tun ka dɔgɔ u tora ka caya fo maka dayɛlɛ kɛra mɔgɔw kɛra sa u bɛ gurupu dɔ silamɛya la fo silamɛya nana bɔ tungarankeya la kana fo karani saba in tɛmɛ silamɛya tun tɛ tungarankeya la o la bɔra fɔlɔw ka tungarankeya la u cayara fanga b'o la u ye dugukolo kafiri bɛɛ mara sebaw tabinaw nin karani saba silamɛya bɔra tungarankeya la o kɔfɛ nin karani saba tɛmɛnen kɔfɛ silamɛya kumarasira ka sage a ka tungarankeya la komi ciden y'a fɔ cogo min
mislamiya kun folo tungarankiya ana laban tungarankiya ute kelenya silamiya damina utun ka dogo de kafiri de kacha mislamiya tungarankiya jiyan labai na silama kacha de mecinya tigu de ka dogo uchela silama kacha de me min be ciden ka sunna kani sebo tumba ke chogo me ka ke o chogola o de ka dogo o de ye jiyan laban ka tungarankiya yi au be tungarankiya minna cinya tingi de ka dogo balmo ni mo min ye ciden ka sunnata ni sebo tumbe min ka jama kulu saba tumbe min ka kuma sugu bebe fuye bi haja mutasaddidu haja rajaiya haja takfiriya mumbe fuye bi ni mo min ko ciden ka sunna ni sebo tumbe min ka konni nye ko gelentigi de ni nimbe mo sagi ko de nimbe mo be kafiriya de ni nye dictateur de ni kuma chogo mani ni nye fembe de haram ni nye fembe de ke bidiya ayebbe kafiriya ayebbe ke bidiya mo foyte ni mbolo haramu foyte ni mbolo bidiya ninde be fobi ni mo min ko sunna haqiqa ni kuma de be fiye bi de balmo kani toro de o kani décourager o kani dusu kasire kuma sugu be fora ci denye o kama dabalikela o kama donkili danna o kama dabali lende do o kama fato de do o kama galontigala de do o kama ko sinji farala de do o kama ko mo farala de do muhammadu farraqa bayna nas aw farraqu bayna nas ko muhammadu ko alenna na kam ko fara de ko abe mo fara abe sinji fara abam mo ke unnani aya kam ko folo benani ka beke kafiri nimbe fora ci de nyere sallallahu alaihi wasallam ni o fora e fana jiyan labayna o kani toro be jiyan laba tungarankera hari i yere ka demba ya bolo bi alama mo min ka muso nyaiye fiddu nyawye iye tungaranke wulu yere bolo folo e ba fo photo haramu ya lendo karamogo fulana fule abe photo ta e ba fo ete teleta karamogo fulana fule diplôme ba bolo tele ba kaso e ba fo ete filmeli la karamogo fulana fule hara denka konyo aya filme e ya aw nin deguya foyte e bolo haramu foyte e bolo ya anka bidiya hari yere ka demba ya benni fuye bi ikera tungaranke bal memuna tabe eki kachnyata ikabaraka nay al haqqu mansuru wa mumtahan hadhihi sunnatu rahman fala ta'zab bul khaymu ko kochnya ala be chnya de deme kochnya deme lendo ala ba deme comme ala be chnya la jarabi de ala be chnya tigi la jarabi mati la bilade o yala katasira de chnya mena nyogonna chogo chnya de belaba ala bale de deme wala mbalimo jiyan laba ka tungarankira silamau de chnya tugu de be dogoya sunna mogo de be dogoya mogo te chola jiyan laba tungarankaya wode qala ibn qayyim rahimahullah ahlul islam fi an-nas quraba wal mu'minuna fi ahli al-islam quraba وأهل العلم في المؤمنين قرباء وأهل السنة الذين يميزون من الأهواء والبدع قرباء وداعون إليها وصابرون على آجال مخالفين هم أصد هؤلاء قربة ولكن هؤلاء هم أهل الله حقا فلا قربة عليهم وإنما قربتهم بين الأكثرين الذين قال الله فيهم قال الله عز وجل فيهم وإن تطيع أكثر من في الأرض يدلك عن سبيل الله فأولئك هم القرباء من الله ورسوله وقربتهم هي قربة موهوسة مدارج سالكين بن غيمكو ako silamau kafiru cela silamau hada madawun to cela tun waranke wude do ako mu'minu fana silamau cela tun waranke wude do
ako doni ke bagaw fana mu'minu cela tungaranke wudedo ako sunna mo fana doni ke bagaw cola sunna mo munum be sunna ni nin dugoni bidia bonyogona ufun ulu fana tungaranke wuye doni ke bagaw to cola to cela ako munum fana be welele ke kata sunna ima mo munu ñu soso nubu lagosi nubu nadi nube kejugo kula nube sabaru okoro ulu fana de ka tungaranke ya ka gele ka temenin beka munum be welele ke kata sunna ma mogo munu ñu soso nube sabalu utige ka tora koro ako ulu fana de ka tungaranke ya ka gele ka temenin beka ako meciyala nununde ala ka dunke wuye haqiqala ako haqiqala de ulu de ala ka dunke wuye ako tungaranke ya ten nununka parce que ka tungaranke ya be mogo de cela mogo munu ni ala ku ka kibariyala ako ni tugura dugukolo jama chama ni mu dugukolo mogo chama ni tuguru ko doro ubi fili kabo ala kasirala donc mogo munu be welele ke kata sunnama no be sabali mogo ka tora koro munu nu soso ulu ye tungaranke ye jama de cela jama munu ni ala yu kofo ko ni tuguru ko doro ku bi fili kabo ala kasirala wala mogo munu filila kabo ala kasirala no be mogo fili jama munu filila kabo ala kasirama no be mogo fili kabo ala kasirama bul qaymu ko ulu de ye tungaranke wuye utungaranke yara kabo alama utungaranke yara kabo chidema ko ulu de ka tungaranke ya nyana fi bala burqaymu yenni fombale maw burqaymu yemmin fode jiyan laba ka tungaranke ya amfule ode kono munum be sunna haqiqa do ka bo bidiyala ka bo nin duwala nu be sage ka wolele ke kata sunna ma bidiya mo munu ñu soso ku kele nu be sabaru ka kele nu ka tora koro nu tu ka cinya fole bila uta kele bila ulu de tungaranke ka teme beka me cinya la ulu de ala ka dunke we bon qaymu yode fo balma ambo de wakati la bi hadama dew ciden ka sunna cinya la bi mo munum ba ke ka mo sage ka ta ciden ka sunna ma bi u ka dogo bi mo munum ka ciden ka sunna sebo tumba fo chogomi tumba ke chogomi dusuna siri munum tumbula mo ka ko ka bi ulu de tego ko mo nyuma fitinu nube mo jugu chamancela mumbu soso wode kacca kateme min betugo ko balima cinya tigi bi ko mo jama kulu sabatum be minka ka fotanu ka ketanu ka duskuna siri anka ke oka mo min bo chogola bi ikadde me baka ka dogore I jugu de kacca ikele baka de kacca iye tungaranke ikaduku kono iye tungaranke ikamisiri kono iye tungaranke har yere ka dembayala oda to depuis Umar ibn Abdulaziz tile masake de do mais ale kera masake mi na ko ale makote jiala ale be nyana ma yare Qur'ana ni sunna ye min fo ale be mo dirijeni ode ate foita jian na folo la na tate minye masake ro demba ya korola jian masake tonu ka demba ya ube balo chogo mi ale ka demba ya mo soro dondola sigile ayere ka muso de ko arahana Allahu minka ayere ka furu muso ko ala ka lafiya ka bo ema ayere ka furu muso de fo Umar ibn Abdulaziz ko ala ka lafiya kambo ima Umar ibn Abdulaziz fana ko amin ako amin ala ko ke ala kan ne fana lafiya ka bo awma balmo ni hada made ntungare yankira tungaranke ya na sera ni ndegerema mumbo ko fe tugune yere ka demba ni nyogonche mogoti fe kabila mogoti fe haru ka ko sobe ba foda kana foye folode anka nyana mbedo folo nambe naka atese ka chinya wakati mi amba nye foye mo ko sunna be ko chinya be ni la halala kabila kono mi nya tafo ni matafo mo ko chinya de bi ibeni la halala ka kabila kono no kani décourager de ede ala ka dunke
haqiqa ede ala ka dunke et puis ala bi deme fana ko bellaba ede tala ala bi deme fana a'udhu billahi minash shaitanir rajim innal ladhina qalu rabbuna allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taqafu wa la tahzanu وابصروا بالجنة التي كنتم تؤادون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تستهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال تعالى إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا إلى آخر الآيات بل مو أن يجيان لبان تنغرن كيامين فولنامبا كونو دينا كجل بيده تنيا فولي كجل بي كبارا كني تنيا بي بل مو أكجل ده أكجل دمبا يكونو أكجل قبلو كونو أكجل دغو كونو akagele misiru kono akagele jamano kono me sabati de isabati isabari imunyo ala bi deme depuis ka jenya na me kono mo munum be sabati jiyalla ba dina tali tumaranke ya koro komi ni cide nyire ko yata ala nasi jamanu alqaim ala dinihi qalqabna ala jamru ako wakati bena hadama dewma ni mo min koy be joyi ka dina ciya ka be komita suma kamide bi bolo ambode labbi ni ko dina ciya sunna bi tasuma kamide bi bolo me ciden koy kana bilade tasuma kami na bi tege kono dimi bala dimi ko ika tona yede ika hera bode la jiya ika hera bode la lagara awan ni mo min o dimi kuno ko ya ko ka sabati ka dina haqiqa ka foi mi boaka ala ko ni saya nanima mugo munun ko an tigiye alade an bala kelempewde bato anta foi faraka o ko fe usabati roka ala ko ni saya nana o tigima ni nimbo nanama malikaw be groupe jigu kade karasa bi ika don labande ka bo jiya kono I don folo do kata lagara bi inni mbe bokata alama kana sira de kana sira ibeta min segere khiyama kana sira o korode kana dusu kasi ibe kademba ya munun toy kofe kana dusu kasulu fanala ala be aram place madima ula ikofe kana sira ibeta min segere ibubu minna kana dusu kasano fe aw malikawde tunye akabisi nyona kadebe bawye jinya kono itumbe ka ciya menka aw malikawde tumbi la sise ki deme nyala kanya marwe aw qiyama am malikawde ya ideme bagaye fana kana sira kana joro aw ayni sonjani arjanna ala ya arjanna millahiru tawye ko naw sabatarani ala ka dina ka tora ku ka bone ku ka munyu ka sabali arjanna bawye ay ni sonjani o arjanna fana o arjanna fana be fana arjanna biye awa arjanna fungofe ni akadi in ninye fungofe kada wu ninye o be awye arjanna kononala o yeddunam fana ye ala de yo ke dunam fana ye ko dawma arjanna kono dunam fana mi na bora ala fe masammi be junugo yafa masammi be ne malike wala mbalimo sabati baga sunnaka anaka geleya na ka dugu mugo sabatira sunnaka isa wakati inni mbo wakati ala yere yenni aya fo kini sonjani nenye malikawde bena ekbar ya folo sani inni kabo ko kana sirade inni sonja be kana sira kana joro awnde yabbi simo jimbe sinyo ye jin anilla qara arjanna billahi do tarawiye o be awye
sembe awye arjanna kono min kadi awninya wo yeddinam fanay kabo ala fe masammin be yafa masammin be ne malike ambe ala dele ala ko kanye balma aye sabati min ta fora nyew min ta ma fo nyew am bado mo ko bi dina cinya itoro lendo dina yere cinya to hari jinya cinya bi jinya ko yere ni mo min ko jinya ko yere an kam marake ni cinya yere e toro lendo iddegulendo kafo kono iddegulendo kabila kono iddegulendo misiru kono iddegulendo jamana kono hari dina cinya hari jinya cinya amandi mo yebbi danko janko dina cinya wode kajuguna be wode konendo mo bolo katama beka chaman fule abe dambe kata silamiya made silama kacha me silama sahle wode kaddo silama kacha de min al islamu sahih wode kaddo mo celabi ambe ala dele ala kanke silamiya sahlenka ala kanke sunnaka ciden naka sebo tabolo degum bala cogo tora bala cogo ala kan munyunu sabali dama akoro ala kan ne sabati dina cinya foli ka fokata saya ala kan yere sabati dina cinya kele ka fokata saya foi kanan boaka nun kuma munun be fo kabila yere ya sembewo kabila yere ta jato kabila yere ya bila kofeo kabila yere te femu chama ewa pemba ewa ukakonya na maya sarama o nishika ni toro keitaka nabi nyuma doye be uyuge nabi nyuma do be uyu fagade ewa kabila lan kelende ben ninkan kelede bin dama tele manke be chinyaka ukani toro de Abdullah ibn Mas'ud ko ako al jama'atu ma wafaqa li haqqa wa in kunta wahadaka ako jama yede min ben na ciyama o de togo ko jama hari ni kelende boka ni ekkelende be ciyaka jamana kono ekkelende jamai ni ekkelende be ciyaka misiri kono ede jamai ni ekkelende be ciyaka kabila kono ede togo jama al jama'atu ma wafaqa li haqq walau in kunta wahadaka Abdullah ibn Mas'ud yo defo hari ni kelem to de be tinyaka ere to ko jama ikana jokuraje de en nabi nyimo fuleke ciren ko tumame ala ye nabi nyimo yirale la kasanna yele ko ye nabi nyuma doye jama baba nofe aye nabi nyuma doye mo tanyo gona de ba nofe aye nabi nyuma doye mo fula de ba nofe aye nabi nyuma doye mo kelen de ba nofe ako ye nabi nyuma doye yere nana qiyama kele ka wulu yu ka wole libbe ko kanyamna be mahar mo kelen soro akelen de bina qiyama keneka jama ko te koy ni jama ko tundo nabi nyuma min nye wole kama mo ci soro ka jamala ala tumba foaye tumami mo ma farika faruka nyawma fode akelende tora taka kasaka kelende be kunu mo sita nofe jama kote koy delila de qur'ana ni sunna la mani haji salafu salih ayet delila de nyina ka ke sunna de ka kanyana mo ya sunna ka sa sunna ka hari ni kelende baka ede toy ko jama ambe ala deli alaka anyana mo ya sunna ka kam fatu sunna ka ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين